nɛgɛ ɲɛ 17 talan gosika in ye Bamakɔ a n'a lamini na a ɲɛ 17 o bɛ Wagadugukaw fɛ yen nɔ Burkina Faba kɔnɔna na aw bɛ VOA Africa kunnafoni turukalaw kan ka lamɛn ka bɔ VOA Soba kɔnɔna la Kadiatu Tarawele an ka kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan bi alamisadonya in na février kalo tile fɔlɔ san 2024 na an bɛna fɔlɔ ka taga farafinna ntolantanba kɛnɛ kan n'an tilala o kunnafoni labanw lamɛnni na ayiwa lakanabaliya a yirala k'a fɔ ko sinsinlen bɛ kosɛbɛ Mali cɛmancɛ yan fanfɛ bolow fɛ sabula Bankasi mara la bin taara kɛ dugunin dɔ kan a senfɛ dugulamɔgɔ mɔgɔ 30 ɲɔgɔnna bɔnɛna u nin na an ka lasilikɛla ye sɛnsɛn kɛ ka se dugu mara maire ma u ye kumakan minnu di an bɛna olu laseliw kɛ aw ye jɛmukan kɔnɔna na Mali musow ka tɔnkuluba n'a bɛ wele ko coordination nationale des associations ONG féminines CAFO ale ɲɛmɔgɔ Madame Sangare Nana Kulubali fɛnɛ tanyara kunungu Nana tun ye jɔn ye Nana ye mun ni mun kɛ Mariam Traoré ale bɛ n bolo nɛgɛ kan yan directement na yan nɔ a bɛna kuma Nana kan Nana ye baara minnu kɛ musow ka kow kan ka tɛmɛ Mali jamana kɔnɔna la kan n'an tilal'o la an b'an sɛnsɛn ka taa Segukaw fɛ yen nɔ yɔrɔ min na ni u ka Segu Art ani Festival sur le Niger n'o ye fɛɛrɛkɛnɛba ye n'a a bilalen bɛ sen kan a mɔgɔw fɛ n y'a san camanba ye o fɛnɛ kɛnɛ dayɛlɛw bɛ yen nɔ an ka laselikɛla dɔw bɛ kɛnɛ kan yen nɔ an bɛna olu fɛnɛ ta directement na ninnu de bɛna fara laselikɛlaw ka kunnafoni tɛmɛlenw kan duniya kɔnɔna la ka tɛntɛn aw ye sisan an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na ayiwa ka foli ni tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ k'aw bisimila Malikura kɛnɛ kan ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA Soba la ayiwa an b'a daminɛ komi n y'a fɔ aw ye cogoya min na an ka lasilikɛla bɛ kɛnɛ kan Côte d'Ivoirekaw fɛ yen nɔ farafinna ntolantanba o kupu o dayɛlɛlen bɛ yɔrɔ min na Siyaka Tarawele a bɛna kunnafoni labanw minnu sɔrɔla ka bɔ kunun na ka na se bi ma laseliw kɛ an ye an ka lamɛn Farafina sirantolantan ɲɔgɔn kunbɛba ta ko bɛ sabanan kɛnɛ sigira Côte d'Ivoire kabini janvier kalo tɛmɛnen tile 13 san 2024 na sini juma février kalo tile 2 a quart de finale ɲɔgɔndan fila fɔlɔ bɛ tan sinikɛnɛ sibiri février kalo tile 3 quart de finale ɲɔgɔndan fila tɔ bɛ tan Mali bɛna nin yɔrɔ ta o la Mali ni Côte d'Ivoire jatigi de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a ɲɔgɔndan bɛ tan sinikɛnɛ sibiri février kalo tile 3 san 2024 na Bouaké stade de la paix la ni nɛgɛ 17 dana gosira Mali heure la a bɛ daminɛ Abidjan VOA tɔgɔla Alpha K ni Dr Sidiki Boubacar Sangare masalala Mali samatasɛgɛw aigle ko don olu dɛmɛbagaba don ka jama fara ɲɔgɔn kan ka senkɔrɔmadonoli kɛ Alpha K ni Dr Boubacar Sidiki Sangare ka kumakanw na abakuruba ka wele kan lase Malidenw ma Côte d'Ivoire jamana kan u ka ɲɔgɔndan in don bɛn ni kelenya minɛ kɔnɔna na Docteur i ni ɲatuma an b'an ci Coupe d'Afrique ni o ye senna ntolanta ye o bɛ senna nin wagati na Côte d'Ivoire i bɛ ka Mali samatasɛgɛw ye cogo di ɲina Maliw ye balon ta kojugu an ka défense u y'a maîtriser ka ɲɛ milieu aussi la même chose franchement nous continuons attendre ka ca Ala fɛ Mali bɛ sɔn ka coupe ta vraiment équipe nin ka ɲi et puis i b'a dɔn k'a fɔ dusu de b'u kɔnɔ quoi u bɛ ka jeune dusu de k'a fɔ ko Mali ma deli ka Côte d'Ivoire bɔgɔ o ye kuma kɔrɔ ye koyi n'aw bila an kun na dɔrɔn an tɛ taa yɔrɔ si mɔgɔ kuraw olu ye jeune kuraw de ye u bɛ jouer tubabu jamanaw kan u kan'o bila u kun na f'u ka dɔn k'a fɔ de ninnu il faut an kan k'u baci de furukufuruku dɔɔnin bɛ yen an b'a ye bɔlɔlɔw sanfɛ yala welekan jumɛn b'i bolo ka se Mali sifinw o bɛɛ lajɛlen ma minnu sigilen bɛ Abidjan yan ani Côte d'Ivoire dugubaw bɛɛ la a kɛra sifin a kɛra sijɛ maliyɛn mana kɛ cogo cogo cɛ fara muso kan u k'a dɔn k'a fɔ Mali ni Côte d'Ivoire ani bɛɛ jamana kelen de Mali ni Côte d'Ivoire an bɛɛ fa la an bɛɛ ba la ballon dɔrɔn de don ɲɛnajɛ de don n'an bɛ taa ɲɛnajɛ la f'an ka dɔn k'a fɔ ko an n'an balimaw de bɛ ka taa ɲɛnajɛ la an nana an balimaw de fɛ yen donc an kan k'an kɔlɔsi kosɛbɛ mɔgɔ bɛ ka fɛn minnu fɔ bɔlɔlɔ ni fɛnw sanfɛ an n'olu ta en considération olu ye activistes de ye mɔgɔ dɔw bɛ ka ko la ɲaga ka tasuma bila ko la sinon n'i y'a jateminɛ Malien ni Ivoirien cɛ foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que ni fɛn bɛ Malien ni Ivoirien ni ɲɔgɔn cɛ Malien mun bɛ yan Malien mun bɛ Côte d'Ivoire u bɛ bonya ni karama min kɔnɔ yan nɔ Ala dɔrɔn de b'a dɔn donc balontan kana na an bila k'an bɛna problème créer ani an balimaw ni ɲɔgɔn cɛ f'an ka dɔn k'a fɔ sifin minnu bɛ yan nɔ Côte d'Ivoire mɔgɔ de fana jigi b'u ka so yen nɔ
famille caman bɛ mali la dayirimɛ sigilen bɛ yakaw la maliyɛn ivoirien bɛɛ kelen de ye ni ala y'a kɛ mali sera ka tɛmɛ sibiri nata fɔɔ ka na se maci laban ma n'o ye finali ye i ni maliyɛn minnu sigilen bɛ yan yala wulikajɔ jumɛn bɛ yan ni ala y'o kɛ ka fɔ ko mali taara finali la an bɛɛ se ka maliyɛn fɛn fɛn nati Côte d'Ivoire pour que o kana mali supporter ni ala sɔnna an bɛna o ko la sabati i ni ce i ni ka ɲiningaliw jaabili la an b'an ce halisa kan Côte d'Ivoire kɛnɛ kan ka kuma di mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila baba sisuma ma a be kuma n'an ye mali forobatɔn degeli karamɔgɔ erik seku shɛl ka fɛɛrɛw kan min y'a to a sera ni hakɛ la n'o ye quart de finale ye ni ko in ka kuma erik seku shɛl ka management kan a ka gestion tactique kan a fɔli ka nɔgɔ a ndolatan 4 min n'a y'a kɛ 3 match de poule ani 8e de finale i b'a ye a ka schéma a m'a jɛngɛ a kɔrɔ n'o ye 4-4 en losange tuma dɔw la a daminɛ bɛ gɛlɛya bolo mais an y'a ye n'a gɛlɛyala cogo o cogo a bɛ positionnement wɛrɛ kɛ an b'a fɔ min ma ko adaptabilité c'est à dire a b'i kɛɲɛ ni adversaire taabolo ye n'a ka système fɔlɔ ma marché n'o kɛra généralement a bɛ ɲɛ par exemple contre Afrique du Sud ayiwa a ye bi 2 sɔrɔ ka don gɛlɛyaw nana sɔrɔ a kɔnɔ mais ballontan banna 2 ni kanangu la a ma bi ta contre Tunisie a gɛlɛyala a daminɛ la kosɛbɛ ayiwa fo ka n'a se a ye yɛlɛmali dɔ kɛ Namibita fana kɛra o cogo kelen la mais a joueur caman de don Erik Seku Shɛl y'a jira k'ale mana match kelen kama a nana compétition de kama a bɛ fɛ k'a daminɛ k'a ban donc joueur caman i sen filɛla k'a lajɛ min ni min bɛ se ka bɛn yɔrɔ min na donc an nana ye an ka ndolatan sabanan n'o kɛra Namibi contre la match de poule laban changement cayara yen fana o bɛɛ kun ye pour que ka 8e de finale préparer donc joueur dɔw donn'o la olu tilala ka na kɛ titulaire ye ani Burkina ka match la n'o ye 8e de finale donc 8e de finale kɔnɔ na a ye Burkina dun de a y'i adapté Burkina na mais a y'i imposer ka Burkina bali ka bɔ a ka kan kɔnɔ donc o falela min na bɛɛ y'o ye score tun bɛ se ka caya nin ye donc n b'a fɔ ko Erik Seku Shɛl a ka 4-4 losange n'o y'a ka système de base ye n'a ɲagamina a bolo a bi min ye adaptabilité kɛ adaptation à l'adversaire donc o fana ye jate ɲɛnama dɔ y'a bolo min ye mali forobatɔn ye halisa baba sisuma yɛlɛmaliw tɛ ka kɛ ka caya yɔrɔ dɔw la ɲɔgɔndan in sen fɛ c'est vrai joueur dɔw b'a bolo n'o y'a ka bastion défensif ye o falenni man ca ensuite Falaye ka présence côté gauche la mɔgɔw ye jo di a ma o la sabu latéraux titulaire 2 bɛ gauche la mais Falaye bɛ bɔ kiniyan fanfɛla la par exemple ka na o yɔrɔ la o faamuyara o jaabi dira Falaye de kan ye ni denmisɛnnin 2 ye n'o ye Musa Jara ni Amadou Dante ye milieu in de sa ne kɔni bolo a ye milieu laban min don contre Burkina milieu tɛ se ka tɛmɛ o kan sabu o yɛlɛma kɛcogo kɔni an bɛɛ y'a ye kɛnɛ kan camancɛ kɛlɛ de la an ye Burkina Faso dun wa nin camancɛ in ne o bɛ taa Mohamed Kamara camancɛ la ka taa se min ye Lassana Coulibaly ka taa se Amadou Aïdara Doudou ma ni ka Kamori Doumbouya fara kan ni milieu ka flexibilité a n'a ka mouvement kɛcogo a ka gɛlɛ équipe ka se ka fiɲɛ sama camancɛ la Mali bolo donc pour moi ne bolo Erik Seku Shɛl a b'a ka chemin kan a bɛ varier selon les adversaires mais a bɛɛ la wasa bɛ ka d'a ma sini juma kani quart de finale ɲɔgɔndan kun fɔlɔ bɛ tan ni nɛgɛ tan wolonfila dana gosira Nigeria ni Angola bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ halisa sini juma nɛgɛ ɲɛ 20 waati RD Congo ale ni Guinée bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ VOA Bamara tɔgɔ la Abidjan Côte d'Ivoire jamana kan kani kɛnɛ kan Siaka Traoré kala seli don an lamɛnnen don VOA bara ɲɔgɔn radio so Albayani kan kani hukumu kɔnɔ a kan bɛ kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ kɛnɛ kan tɛmɛnen kɔfɛ sisan an bɛna taa bankasikaw fɛ yen nɔ yirala k'a fɔ ko lakanabaliya sinsinlen bɛ kosɛbɛ mali camancɛ an fanfɛ mara yɔrɔ ninnu kan sabula bankasi dugudennin dɔ bin kɛr'u ka dansagokɛlaw fɛ a sen fɛ duguden mɔgɔ 30 ɲɔgɔnna bɔnɛna u nin na Mariam Kuyate n'ale ye VOA Bambara ka lasirikɛla ye a y'i to Bamakɔ ka bankasi maire Morlaye Gindo ta nɛgɛjuru siraw fɛ ka ɲininkali tɛnkunnen sɛmɛ a la an k'a ka jaabiw lamɛn. Effectivement, attaque kɛra dugu 2 la. O dugu 2 bi Sege commune kɔnɔ, Sege fana bi Bankasi mara de kɔnɔ. Donc lasara waati bamaci ninnu nana a dugu 2 attaque dugu in tɔgɔ kelen tɔgɔ Ɔgɔta, dugu 2nan ye Ɔnbɛ ye. Donc u nana dugu kɔnɔ, u ye dugu 2 nin bɛɛ attaque ɲɔgɔn fɛ. A kɛra don jumɛn? O kɛra samedi. U attaqué u ye dugu jeni mɔgɔ o mɔgɔ min bi tɛmɛ u bɛ marifa ci u la
muso o denmisɛnnin o mɔgɔ o mɔgɔ maakɔrɔba u ye fɛn fɛn ye u ye marifa ci u la a dugu fila bɛɛ u ye so ninnu jeni fo dugusajɛ fana u seginna ka na so tɔ min tora u y'a tɔ jeni donc u ye baganw gɛn u ye sow jeni donc u ye mɔgɔw faga donc dugu fila in bɛɛ a kɛra ten de. Ayiwa o binkanni yɛrɛ kɔfɛ maa joli de sala maa joli joginna. mɔgɔ 27 o kɔni sara mais mɔgɔ caman bɛ yen so binna minnu kan komi yɔrɔ in ma sécuriser mɔgɔ minnu ma se k'a ye fɔlɔ u bɛ yen mɔgɔ caman o tɛ 27 in na ani mɔgɔ 5 fana bɛ yen minnu fana banana donc o ye bilan provisoire de. Ayiwa ni ko kelen kɔ est ce que wele bilala lakana tigilamaaw ma wa olu nana yɔrɔnin bɛɛ la wa bien ko bɛ cogo di. bon wele bilala lakana tigiw ma lakana tigiw information dir'u ma mais k'a fɔ attaque daminɛna fo ka su ko lakana tigiw ma se ka se yen parce que minnu ka surun yen na o ye jalasago ye ka bɔ jalasago ka na sege fana sira ninnu bɛɛ mini b'a la je crois que certainement o de kama lakana tigiw ma se ka se o waati bɛɛ donc en tout cas ka attaque daminɛ fo ka attaque ban kɔni lakana tigi kɔni ma ye n kɔni bɛ se k'o kɔni sɛbɛntiya. ok d'accord ayiwa an bɛ waati min na ko sisan a village yɛrɛ jenina ka ban tan ye est ce que mɔgɔ dɔw b'a kɔnɔ halisa o bɛɛ bɔra village la wa. o dugu in na mɔgɔ si tɛ yen u bɛɛ bolila ka taa sege mɔgɔ tɔ minnu tora olu taara sege parce que nin bɛɛ kun ye dugu minnu bɛ sege ni yɔrɔ ninnu cɛ u bɛ fɛ ka o dugu ninnu bɛɛ wuli ka bɔ yen an hakili la a dabɔkun ye min ye pour que u ka se ka sege yɛrɛ attaquer. ayiwa an ka ɲininkali laban bɛna kɛ mun ye monsieur le maire o de ye kabini sibiri kana bi an bɛ jeudi la est ce que ani ɲɛmaaw kumana a koɲɛw kan wa i n'a fɔ lakana tigilamaaw a ye ɲɔgɔn ye a koɲɛw kan wa. i n'a fɔ lakana tigi fɛn fɛn bɛ yan minnu bɛ yan o minnu bɛ baɲangara o ko ka taa bamakɔ n y'a fɔ cogo min na a si tɛ yen min t'a kalama pour le moment k'a fɔ mɔgɔ taara sigi dugu kɔnɔ kɔni mɔgɔ tɛ yen o lakana tigilamɔgɔ tɛ yen dugumɔgɔ tɛ yen mais a waati la a kɛlen kɔfɛ donsow kun taara yen olu de sera ka minɛ sani u ka na o dugusajɛ donsow de taara ka taa suman tɔ ni fɛn murumuru tɔ minnu tora olu de taara dugumɔgɔw dɛmɛ k'olu labɔ. ayiwa monsieur le maire kumakan laban b'i bolo wa. kumakan laban min bɛ ne bolo hali sisan an b'a fɔ autorités ka jija lakana ka sabati parce que ni attaque bɛ kɛ information bɛ di information dilen kɔfɛ mɔgɔw ka attaque heure 2 heure 3 heure 4 fo ka dugu jeni ka mɔgɔ caman faga ka taa vraiment ka sɔrɔ ni an ma mɔgɔ ye minnu bɛna lakani kɛ vraiment a bɛ mɔgɔ jigi tigɛ. IAS n'o ye Alliance des pays du Sahel ye Mali, Burkina ani Niger be tɔnkulu kura min sigilen na u ka danatigɛli kɔfɛ ka bɔ CEDEAO la awa Mali jamana ye a yira k'a fɔ k'olu bɛna to farafina tilebiyan fanfɛla nafolo tɔnkuluba n'a bɛ wele ko UEMOA la nka Burkina y'a yira k'a fɔ ko olu sen tɛna k'o la. Mohamed Toure bɛ détail di an ma an k'a ka kumakanw lamɛn. Mali y'a jira arabadon na ko a m'a laɲini ka bɔ farafina tilebiyanfan wariko jɛkulu la k'a sɔrɔ Burkina Faso y'a jira k'a bɛna o kɛ o jamana ni Niger y'a jira k'u bɔra CEDEAO politikukulu la. Ni ɲininkali kɛra Mali ka ŋaniya ka bɔ UEMOA la jamana kɔkanko ministri Abdoulaye Diop y'a jira Reuters la ko Mali bɛ ka bɔ CEDEAO la nga a tora UEMOA kɔnɔ. Burkina Faso sɔrasi fanga ɲɛma Ibrahim Traoré ye kuma ta dankan na u ka bɔli CEDEAO kan. A y'a jira ko ka bɔ wariko tɔnba la o bɛ baara bolodalen na. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Senegalikaw fɛ yen nɔ ayiwa dɔgɔkun nin kɔnɔna la ayiwa kirikɛlaw ye a yira k'a fɔ ko cɛbɔ Basiru Fayi ale ka labilali k'u ma sɔn a ma ayiwa cɛbɔw ka yɛrɛ kofɔ o daminɛli ɲɛbila kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni février kalo tile 27 nata ye. Mariam Traoré bɛ détail di an ma. Senegal ni kunɲɔgɔn in na jamana ɲɛmɔgɔw ma sɔn ɲininkaliw ma min bɔra fanga sɛnɛmatɔn ɲɛmɔgɔ dɔ min bɛ wele ko Basiru Diomaye Faye n'ale bɛ kaso la ka labilaliw kun kan. O senfɛ bataki dɔ labɛnna min bolonɔbilala fanga sɛnɛmatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn fɛ président Diomaye tɔgɔ la min latɛmɛna kunun wula fɛ ko Faye ni a tun kelen don ka laɲini ni gafew bila ka taa kiiritigɛsoba yɔrɔ kabiri janvier kalo tile 22 walasa a ka se ka labila. Tile 2 kɔfɛ u ka jamanatigi sigi kalata cɛbɔw tɔgɔ bɛ gafe min na o labilalen kɔfɛ u ka jamana
ka sariya ko kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnni cakɛda fɛ min bɛ wele ko conseil constitutionnel n'o bɛ tali kɛ a tɔgɔ doni na u ka jamanatigisigi kalata cɛbɔya la tarata don kiiritigɛlaw ma sɔn nin welekan ɲi ma min fɛnɛ bolonɔbilala bataki dɔ kɔnɔ jamanatigisigi kala ka yan ka taa février kalo min kalata yɛrɛ kofɔw daminɛna karidon o hukumu kɔnɔ hali bi senegal jamana kan u ka wasabulon assemblée nationale ye laseliw kɛ kunu araba wula fɛ ko kulu dɔ bɛna sigi sen kan min bɛ wele ko commission d'enquête ko walasa ka se k'u ka sariyaso kiiritigɛ koɲɛdilan cakɛda n'o ye conseil constitutionnel ye ka baaraw la kɔlɔsi ka kɔn u ka jamanatigisigi kalata ɲɛ min ka kan ka kɛ février kalo tile 25 ni kunnafoni minnu binna kumaw cayalen don u ka wasabulon kɔnɔna wasadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ ni kulukura in sigili ye n'o ye commission ye a kow hakilina tara karimu wadi fɛ ale min tɔgɔ bɔra u ka jamanatigisigi kalata cɛbɔya la min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen jalatigɛra nin cakɛda in fɛ n'o ye conseil constitutionnel ye fanga sinamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn coalition kɔni ye bolongɔni turu nin koɲɛ kan ni ka folikan kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa karimu wadi ma ko nin kɛra a ka wulikajɔ o sebagaya siɲɛ fɔlɔ sɔrɔli ye. ka tɛmɛne k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna k'a fɔ nin y'an doni ye an ka kunnafoni tako filanan kɔnɔna la awa an ka VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. k'a fɔ an ɲɛna a bɛ alikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio kɔrɔnan kɔnɔna na halisa aw tulo bɛ kɛyatu tarawele de kumakan na ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔrɔ jɛmukan in na sisan a b'an sɔrɔ fiɲɛturukala 102 kan bamakɔ a n'a lamini na abijankaw fɛ yen nɔ an bɛ sɔrɔ fiɲɛturukala 99 kan awa n'aw bɛ fɛ fɛnɛ ka jɛmukan in lamɛn a bɛ se ka aw sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraw la n'o ye www.voabambara.com an bɛ an ka pagew fɛnɛ kan Instagram ani Facebook ani YouTube kan ka tɛmɛ ne kunnafoni ye fangaw bɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka maramafɛn sɛmɛli o bɛnkan sɔrɔ Hamas ani Israel ni ɲɔgɔn cɛla la Gaza sigida kɔnɔna na yɔrɔ min na bi alamisa in na a yirala k'a fɔ ko fitinɛ kalayalenba de bɛ a yɔrɔ la hakaja gɛlɛyaba fɛnɛ donnen bɛ mɔgɔw ka baara la minnu bɛ dɛmɛ lase kɛ mɔgɔw ma n'o ye balo ani furakow ye Mohamed Touré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka lamɛn. Israel sɔrɔdasiw y'a jira k'u ye mɔgɔ fagala 10 ni caman faga sanga 24 tɛmɛnenw kɔnɔ kɛlɛw sen fɛ Gaza mara la. Seerew y'a jira ko Israel ka bingani kɛra Nasser dɔgɔtɔrɔso kɛrɛfɛ Kan Yunis duguba min bɛ jamana woroduguyanfan fɛ a yɔrɔ dɔ tiɲɛna Israel ka fɔ la. Palestine silamɛtɔnba sigida ɲɛmɔgɔ dogolen bɛ yɔrɔ min na. O tɛmɛnen kɔ Amerika cidenyaso ɲɛma Anthony Blinken bɛ segin arabu gun kan n'o ye Moyen-Orient ye donnaw nata la. Waati min na cɛsiribaw o ni delikɛlaw b'a ɲini ka se ka muguci jɔ kura sɔrɔ Israel ni Hamas cɛ. O mara kelen na bingani kura dɔ fɔra alamisa don jagokɛlaw ka kurunba dɔ kɛrɛfɛ kɔgɔji bilen kɔnɔ ka sɔrɔ Amerika sɔrasiw ye sɔrasi baara caman kɛ Yemen Hutu ma murutilenw kama minnu bɛ ka bagabagali kɛ ka kurunbaw ci Yemen kɔgɔjida la. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ binna kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Ayiwa an seginna ka na an ka studio kɔnɔna la yan nɔ an y'a yira aw la k'a fɔ bi an bɛ don min na i ko bi Mali musow bɛ sanga belebele de la sabula madame Sangare Nana Kulubali n'ale ye Mali musow ka tɔnkuluba kafo présidente ye ale de ntanyara kunungo janvier kalo tile 31 na san 2024 daminɛ in na Nana tun ye muso jɔlenba ye kosɛbɛ a ye baara caman kɛ musow ka siraw kan
mali jamana kɔnɔna la musow ye awa ani anw yɛrɛ ye baara caman kɛ an ka nin programme nin bɛ daminɛ tuma min na yan nɔ a y'an dɛmɛ kosɛbɛ awa nana nin bɛɛ kɔfɛ an bɛ se k'a fɔ ko muso donso de kun don a ye fɛn dɔw kɛ a n'an ye baro dɔw kɛ yan nɔ ka tɛmɛ musow ka surunadonniw ni lafasaliw kan an k'o dɔ lamɛn fɔlɔ sani an kana ka na kuma di Mariam Tarawele ma k'a lamɛn Nana tun ye mɔgɔ min ye a bɛn'o ɲɛfɔ an ɲɛna. N bɛ taa jamana bɛɛ kɔnɔ ne ye rapport kɛ jamana min na n tɛ se k'a compter ka ban ɲɛ n'aw ye n ka CV aw b'a dɔn k'a fɔ ko ne ye jamana caman de kɛ an bɛ ka wɔsiji bɔ su ni tile an ye baara kɛ dɛ walayi bilayi an ye baara kɛ mɔgɔ tɛ ko ɲɛdɔn tɛ gansan dɛ. Voix de l'Amérique mɔgɔw n'aw ye ne ɲininka ko Wulematu So ye jɔn ye Madame Dambele Wulematu So ye kafo ɲɛmɔgɔba de mɔgɔ min don n'a jɛra k'a kɔ 2008 ɲɛ nka 2008 la an ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se bi ma k'a ye kafo secrétaire général ye fo ka n'a kɛ kafo président national ye. Nin ye Nana ka kumakanw de ye a ye tasibila min kɛ a ka ɲɛmɔgɔ ye n'o tun ye Wulematu So ye n'o fana tanyara nin y'a san kelen ye o fana kɛra salon de an ye Nana wele ka ɲininkali tun k'a la a kun ka kuma a baarakɛɲɔgɔn nin kan an bɔra ka Nana de ka kumakanw lamɛn sisan Mariam Tarawele b'an bolo plateau kan ɲa sisan a bɛna ka na kuma an ye e bɛ mun de dɔn Nana la e ye mun de dɔn Madame Sangare Nana Kulibali ka baaraw la ka kɛɲɛ ni musow ka taabolow ye Mali jamana kɔnɔna la i bɛ se ka mun de fɔ an ye a kan. Ayiwa Keyatu i n'u la an bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ k'an lamɛn ani k'an lajɛ Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan nin waati in na ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Mali musow ye u ka cɛsiri ani u ka jija la. Ayiwa bi an bɛ se k'a fɔ Keyatu don belebeleba don don min ni a ka gɛlɛn an ma kosɛbɛ ka Madame Sangare Nana Kulibali ne yɛrɛ ba don awa ka a tɔgɔ bila kunun na ni nanzaraw b'a fɔ o ma ko passé hakililajigila n'an ye ko daminɛ san 2021 ka na dɔɔni a ye maa min nɔrɔ bila n'o ye Madame Dambele Wulematu So ye o kan tanyali kɔfɛ a yirala k'a fɔ kalataw kɛra musow ni ɲɔgɔn cɛ kafo kɔnɔna la n'o ye u ka kulu belebeleba ye ka Nana sigi Wulematu So nɔ la o kɛra octobre kalo 22 ka ta o ma ka se sisan ma Nana a ye baara caman kɛ Mali jamana kɔnɔna la min bɛ tali kɛ bɛn ani tilenya o ladilanni min kumaw ni o bɔra jamanatigi yɔrɔ n'o ye colonel Asimi Goita ye walasa ko ka se ka malidenw bɛn kelen ma ni an ko a ma ko dialogue et réconciliation a tun ye o tɔnden maa dɔ ye baaraw tɛmɛsiraw fɛ. O yɛrɛ tɔnkulu kuma latɛmɛ la o tɔnkulu o danatigɛli président Asimi Goita fɛ o sɛbɛn bɔra kunungo di Nana tɔgɔ bɛ lisi la ka Nana tanyara kosɛbɛ. Ayiwa hakililajigila Nana tun ye jɔn ye n'an taara kɔfɛ dɔɔni novembre kalo tile 23 n'o kɛra san 2012 ye Mali binna jadijɛkulumaw ka gɛlɛya kɔnɔ waati min na ni o kɛra mujabu ani jadijɛkuluma wɛrɛw fɛ Madame Sangare Nana Kulibali ye baara belebeleba kɛ wulikajɔ la musow ka hakɛ ɲinini kama ɲankata tara ka se muso minnu ma ani bɛn bɛ se ka don malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na kuma fɔ ɲɔgɔn kɔ o bɛ se ka dala faga ka fitinɛ ba jamana kɔnɔna la ka fara o kan a ye baara camanbaw de kɛ Mali kɔnɔ o kɔfɛla kelen na n'an seginna sibiri don n'o bɛnna utu kalo tile 14 san 2021 ma kulu belebele min ni o sigira ni a bɛ wele ko u ka baaraw bɛnnen don musow ani denfitininw ni denmusomaninw ka senafɛ taama ni a bɛ wele ko immigration clandestin olu ye lajɛrɛ belebele kɛ Mali jamana kɔnɔna la lajɛrɛ min senfɛ minisiriso min sigilen don Mali kɔnɔna ko ɲɛnabɔw kunna olu ka fara kafo kan olu ye wulikajɔw kɛ o waati la Madame Sangare Nana Kulibali ale tun ye kafo secrétaire général ye a ka ɲɛmɔgɔ o tun ye Madame Dambele Wulematu So ye ni ale fɛnɛ tanyalen don bi an b'a fɔ ko Ala ka hinɛ la Keyatu. Amina ayiwa ninnu bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ mun bɛ se ka fɔ sisan ka fara Mariam ka tasibila nin kan sisan Nana Kulibali ye o de ye k'a fɔ Mali musow ye ayiwa cɛsirikɛlaw kabini san 30 ɲɔgɔn na ne ye Nana dɔn n y'a dɔn musow ka kɛnɛ de kan n y'a dɔn musow ka baara de la Mali kɔnɔna na ne yɛrɛ tun bɛ musow fɛ baara de kɛ musow ka taɲɛ baara an y'an cɛsiri ni cɛsiri jara 7 ye k'an disi da cɛw disi la ka kɛlɛ kɛ fo ka taa fɔ ko hakɛ dɔ bɛ yen nɔ o sɔrɔla Nana tun b'o kɛlɛkɛbagaw cɛla awa min bɛ se ka fɔ sisan Mali musow ye salongo ka fara ɲinan kan u caman binna dɛ kosɛbɛ hali an tɛna an bila tɔgɔ caman fɔ la ka fara Wulematu So kan ka na fara Nana kan ka fara mɔgɔ wɛrɛw kan k'a fɔ Mali musow ye Ala ka hinɛ u ka muso ninnu bɛɛ lajɛlen na Ala ka yafa k'u ma ka dayɔrɔ ɲuman d'u ma ayiwa Keyatu ne yɛrɛ bɛ tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen ka ye bawo ne bɛ se k'a fɔ n ba don maa min n'i woloba jɛra o y'i ba ye ne bɛ Nana dɔn ka sɔrɔ n si tɛ san 12 bɔ ani n ba jɛra quartier Mali la awa a ko ɲɛ kɔni
kuma ka gɛlɛn bi kuma ka gɛlɛn an ma an bɛ dugawu don de kɛ a fɔra si min na ala k'o di a kɔ ma ala ka lahara sɔn sumaya ye ka a ka su fɔlɔ o ɲininkali kun a la ka ni ma cɛ bɛn ayiwa mali musow ka minisiriso ayiwa an ka foli bɛ ka lase olu fɛnɛ ma ala ka hinɛ nana la a n'a furuw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnenw na nin tun ye an ka tasibila kɛnɛ ye sabula nana ya an dɛmɛ kosɛbɛ an ka nin malikura in bɛ sigi kuma min na yan nɔ musow ka fɛn sigilen malikura kɔnɔna la yan nɔ nana ya baara kɛ an bɛ foli kɛ ka foli kɛ a denw bɛɛ lajɛlen ye k'a f'u ye ala ka hinɛ nana la ala ka yafa k'a ma an yɛrɛ ye sutigiw ye o mariyamu an yɛrɛ ye sangatigiw ye aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la ayiwa nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan an tun y'a fɔ aw ɲɛna ko na an tilala nin na k'an bɛ an sɛnsɛn ka taa segukaw fɛ yen nɔ yɔrɔ min na festival du Niger o kɛnɛ sigilen bɛ yen u ye Segu art de sigi o dayɛlɛla kunungo awa an ka Habibatu Tarawele n'ale ye VOA Bambara ka lasirikɛla ye a bɛ kɛnɛ kan yen nɔ a b'an bolo nɛgɛ kan directement na Habi ayiwa i bɛ Segu festival kɛnɛ kan yen nɔ i ɲɛ bɛ mun na i bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna fɔlɔ dakurunya fila la an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma maa o maa sɔgɔlima na nin waati na n'o ye VOA Bambara ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ maliden cɛman na musoman ye ko an bɛ Segu ari tako mugana an b'o o hukumu baaraw kɔnɔna la Segu yan nɔ ayiwa an yɛrɛ ɲɛ b'a la a koroma karila kunu n'o ye foire ta ye nka ka bɛɛ lajɛlen kolobaw kari ka o kɛ ka bila bɛɛ lajɛlen sago la ayiwa fɛn min ye an ka premier ministre ye n'o ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye ale bɛ kɛnɛ kan nin waati in na sɔɔni sisan nɔ ayiwa u bɛna a ko bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan nka an bolo sera ka se an yɛrɛ ka parrain ba ma n'o ye festival in parrain ye u kelen bɛ k'a bonya n'a karama ta ka di mɔgɔ min ma n'an b'a wele Cɛbadu n'i y'ale tɔgɔ fɔ bɛɛ b'a dɔn n'o ye Cheikh Tidiane Seck ye ale fana bɛ an bolo kɔrɔ nka an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko ouverture ba tun bilala lundi de la nka ka sababuya kɛ Mali ka dolantan ye u y'a bila kunun na donc kunun u ye foire dayɛlɛ kita o ye ayiwa foire ka fara ɲɛnajɛ wɛrɛw kan olu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o de ye kita ye a yɛrɛ b'an bolo kɔrɔ an bɛ kuma d'a ma ayiwa ne fa i ni tile ba ni tile Cheikh Tidiane ɲɛnata wa ayiwa san mugan tɛ nin ye Cheikh an ka foli b'i ye i bɛ connectelen don directement na malikura kɛnɛ kan an ka foli b'i ye i ni ce i ni baraji i y'an sɔrɔ kɛnɛ nin kan yan a diyara an ye kosɛbɛ Cheikh tɛ mɔgɔ dogolen ye ale ye Mali cɛmɔgɔba ye seko ani dɔnko taabolo la a ye baara caman kɛ ale de bɛ kɛnɛ nin kan bi awa an ye se k'a fɔ k'an ye jɛgɛ belebeleba de sɔrɔ Segu art kɛnɛ kan awa kɛnɛ nin a bɛ cogoya jumɛn na ɲina aw de y'a sigibaga ye a dilanbagaw ye i bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna teliya la ni fɛn nin kɔni ni y'an san mugan ye an b'a kan u yɛrɛ ko denfaya dira ne den bɛ ne ma san mugan kɔnɔ ayiwa san o san ayiwa den bɛ bonya a kɛra kamalen kɔrɔ ye sisan ko ye yaba den kɔni farafinna bɛɛ fo diɲɛ yɛrɛ sa bɛɛ ko ko ayiwa festival sur le Niger mun de bolodalen b'aw bolo bi Cheikh kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bolodalen don aw bolo bi teliya la mun de bolodalen bɛ aw bolo bi teliya la bolodalen don an bolo bi su na ta sɛni belebele kan denmisɛnninw Mali rappeurs y'a décidé ko u bɛ hommage kɛ ne ye ayiwa ne yɛrɛ tɔgɔ ye Cheikh Tidiane Seck n wulila Segu yan Dagagun kan a ka ca san 70 ye donc o ye bi ye ne yɛrɛ ka fɛn bon ne fana bɛ bolo ɲɛnɛkɛ denmisɛnninw fɛ na i n'o ka kan komi waati kɛlen bɛ k'an kuru an bɛna tila ka segin aw ma sanni festival nin banni cɛ mais bi ta in a bɛna dan o la awa nin tun ye an ka laselilikɛla Habibatu Tarawele ye ale bɛ Segu art kɛnɛ kan ye festival du Niger kɛnɛ kan ye awa an ye Cheikh Tidiane Seck n'ale ye festival du Niger parrain dɔ ye sɔrɔ ayiwa sisan ayiwa an bɛna nin bɛna dansigi kɛ an ka bi malikura jɛmukan na ka hakɛto ɲini kɛ an lamɛnbagaw fɛ an ma se ka live kɛ bi ka sababu kɛ nɛgɛw darakira an bolo ayiwa sisan an bɛna tɛmɛ ni a ye émission nin a b'a sɔrɔ an ka page kan YouTube Facebook
ani Instagram kan ni ala sɔnna ma ka foli ni tanu lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma awa jɛmukan in labɛnna Cheikh Tiro fɛ a laseliw kɛra u ye ne Keyatu Tarawele ani Mariam Tarawele fɛ n'a nana kana tasibila kɛ nana ye a k'an bɛn waati wɛrɛ